octobre kalo tile 14 san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Abi wakati dama bɔ bi an ka dolaci kɛnɛ min bɛ yen nɔ sa ni ale bɛ wele ko Palais des Sports n'ale bɛ AC 2000 o kɔnɔna la a farikolo ɲɛnajɛlikɛlaw u kɛlen don ka u ka damakasiw ni ka o kɛ damakasi min yɛrɛ sa ni a bɛ tali kɛ u bololaminɛw olu suyɛnni kan ni a bɛ ka kɛ sanga ani wagati nka min yɛrɛ n'a kɛra kɔsa in na sa ni a gana maa caman na fo ka taa se u ka yɔrɔ ɲɛmaw ma sa o de ye AS polisi maaw ye k'olu to u ka farikolo ɲɛnajɛ la wagati min na kɛrɛnkɛrɛnnen na sa u ka bolola dolaci o wagati la sa u bololaminɛ caman o de suyɛnna maa fɛ maa minnu yɛrɛ sa n'olu ma se ka lakodɔn hali bi o bololaminɛ dɔw la sa u ka bolola telefɔni o 8 o taara min ni u da ka gɛlɛn kosɛbɛ a dɔw yɛrɛ la iPhone b'a la fo ka taa se Samsung ma ka taa se Tecno ma olu bɛ telefɔni ta fanfɛla la ka taa se u ka bolola montre dagɛlɛnw ma o bɛ a la u ka bololaminɛw fana bololaminɛ bɛ bila fɛn min kɔnɔ n'o bɛ wele ko saki o fana bɛ a la ka taa se u ka passeport bolola nɛgɛw ani fo ka taa se u ka nafolo fana caman o fana ta la min ni a nafolo yɛrɛ bɛ t'i jɔ sa sefa wari 28,000 o bɔɲɔngo la ni u ka AS polisi ɲɛmaw u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya k'u bɛ a kɔn wa k'u bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maa minnu kɛra nin suyɛnni a sababu ye sa u bɛ se ka dɔn cogoya min na. Maa gansan 12 ka taa se muso 2 ma ani denmisɛn 1 ani an ka wolomasiri taba 14 olu de bɔnɛna u ni na kunu araba dɔn na sa a kɛra an ka jamana o camancɛ bolo o fanfɛla la sa ni maa minnu bɔnɛna u ni na sa a da cayara kosɛbɛ ka sababuya kɛ kabini utukalo tile 18 tɛmɛnen ni an ka wolomasiri taba olu tun bɛ fanga la ni fagali ɲɔgɔnna a tun ma kɛ fɔlɔ ni fagali yɛrɛ kɔnɔna la sa a kɛra Sumɛla Sise min n'ale an ka fanga sinamatɔn o ɲɛma ye sa ka taa se nanzaraw ka Sophie Petroni ma ani italiyɛnw ka maa 2 olu bilalen kɔfɛ sa ka kɛ ni an kelen ka tuguni ka banbagaci maa 200 bɔɲɔngo ni ka u bila u kɛla ka ni bingani wale ta ka an ka jamanadenw ka olu sɛgɛrɛ. Bolimafɛn min bɛ yen nɔ ni ale bɛ maaw ta ka taga u taga yɔrɔ la sa ni u tun bɛ ka bɔ Baɲangara ka taga u ka dɔgɔjɔ la Bankasikaw olu fɛ yen nɔ bingani wale taara ka olu fana sɛgɛrɛ kunu araba sɔgɔmada fɛla la sa maa maramafɛntigiw fɛ sa minnu n'olu fana ma lakodɔn u ka fɔla sa ko maa 14 bɔɲɔngo o de fana bɔnɛna ani na yen nɔ maa 2 fana tanyana min ni o ye tali kɛ an ka finitigilakaw olu kan. Sigasokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko kabakisɛ ko sɔngɔ yɛlɛnna kabakisɛ min yɛrɛ sa ni ale sɔngɔ tun ye 28 min n'a taara jɔ sisan nɔ 30 o bɔɲɔngo la kabasannaw olu y'a yira k'a fɔ ko kaba ko dafɔrɔla ale sɔngɔ kan nka maa minnu bɛ yen nɔ sa n'olu ye kaba feerebagaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni sɔngɔ yɛlɛnni ko a tɛna to senna ka wagati jan bɔ ko k'a sababuya kɛ ko ɲina ko kaba ko o ɲana. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni bi araba octobre kalo tile 14 san 2020 fo ka taa se octobre kalo tile 20 ma san 2020 Ivoirien olu bɛ ka taa u ka tɔgɔ sɛbɛnw kɛ u ka kalafili sɛbɛnw na ani ka u ka kalafili sɛbɛnw ni ka olu minɛ ani u bɛ taga kalafili yɔrɔ min na ka olu ni ka o la kodɔn tile 17 de bɛ Côte d'Ivoire kaw ni u ka jamana ɲɛma kalafili o cɛ sa u ka fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲɛsinin bɛ u ka jamana ɲɛma kalafili koɲa bɛɛ lajɛlen ma olu y'a yira k'a fɔ ko olu ye labɛnw ni ka o bɛɛ lajɛlen ka o sabati u ka fanga sinamatɔn maa 2 minnu bɛ yen nɔ sa minnu n'olu tun kelen don ka désobéissance civile ni ka o boloda an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ olu kelen don ka u makun fɔlɔ nka ni waleya in kelen bɛ waleya min ni a kelen bɛ ka Ivoirien ni ka hakili wasiwasi bila olu la ka sababuya kɛ élection in ni o ye kalafili ye u t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ a bɛna kɛ walima n'o a sɔrɔ a tɛna kɛ.
Etiopika olu fe no u ka maa 12 o de bɔnɛna ani na tɛnɛndo octobre kalo tile 12 san 2020 maramafɛntigi lakodɔnbali dɔ olu fɛ sa a kɛra u ka jamana o worodugu yanfan o fɛ min ni ale bɛ wele ko Benista Gumeza. Ayiwa sa an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na halisa a ye to ka abonné an ka page Facebook ani an ka page YouTube ale kan sa aw ka to ka an ka Facebook aw ka to ka an ka video ni ka a aimer ani tuguni halisa a y'aw timinandiya an ka Mali kunnafoni ale lajɛli kan aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ